filɛlibagaw ni an lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka émission kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko arabe talent émission min n'a bɛ rapɛrw wele mali kɔ kan o ni mali kɔnɔna la ka se k'u ɲininka u ka projets la o n'u ka activités la o de hukumu kɔnɔna la bi rapɛr dɔ b'an bolo yan donc a nana an ka plateau sanfɛ walasa an ka se ka ɲininkali dɔw to a la an bɛna to a yɛrɛ b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ après an bɛ don babu tɔ kɔnɔna la maaw la dɔnniya k'a fɔ ko ni balimamuso min bɛ ka émission animé o de tɔgɔ ko Mayimuna Traoré a fana bɛ tila k'i présenter donc a fana bɛ a ka ɲininkaliw kɛ balimakɛ i ni wula balimakɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ni an lamɛnbagaw ye ne tɔgɔ ye Amusa Wule Sisoko i rappeur tɔgɔ ye jumɛn ye Général Sans Pitié Général Sans Pitié Général Sans Pitié kun jumɛn na e ye Général Sans Pitié choisi ka kɛ i ka rappeur tɔgɔ ye bon Général filɛ nin ye n'i y'a lajɛ hali armée kɔnɔna na Général ye maaba ye ɲɛmaa don bon ne ye rappeur denmisɛnninw ɲɛmɔgɔ de ye ne ka Général y'a sɔrɔ la tan i ka Général sɔrɔ tan de donc e ye Général ye parce que rappeur denmisɛnnin tɔw bɛ e de suit donc tɔw ye jumɛn ye san o la bon olu ye ne ka denmisɛnninw de ye bon u bɛ n bonya n b'u bilasira d'accord o faamuna Général an bɛ se k'a dɔn janni ka kuma di balimamuso ma an bɛ se k'a dɔn kun jumɛn na i y'a laɲini ka na plateau in sanfɛ wulada in na awɔ bon n'i y'a ye n y'a laɲini ka na plateau in kan yan bon rappeur-ya filɛ nin ye a ma nɔgɔn n'i ye ne selen yan a ka d'an ye an fana ka se ka lakodɔn surtout an bɛ yɔrɔ min gɛlɛya dɔɔni b'an ka kow la yen kosɛbɛ voilà an nana pour que an ni mɔgɔbaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye an bɛ se ka lancer dɔ min tɛ bi ye a fana bɛ se ka ko fɔ yɔrɔ wɛrɛw la d'accord an y'a mɛn ŋunuŋunukanw na k'a fɔ ko i nana n'o ka concert dɔ boloda yala a concert bolodali a ko bɛ togoya jumɛn de la bi wagati jumɛn de fana don fɔlen n'o ye concert in na voilà bon concert in bolodalen don ka bɛn ni 31 décembre ɲinan 31 décembre awɔ a sera yɛrɛ ka ban o concert ko yɛrɛ labɛn caman kɛra tɔ tora ala ka dɔ yira n kɛnɛ na ni maa ma sen sera k'i lase yen wɔrɔ karilen bɛ su sama a dɔn a tɛna kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ Maimuna Général bɛ ka kuma dɛ ale ka kuma kɔni kuma in kɔni a ka girin i tɛ ɲininkali dɔ ten bɔ a la ko mais Général ne bɛ fɛ ka question dɔ poser problème t'a la yala i ka arabu daminɛ la i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ wa n ye gɛlɛya sɔrɔ a ko kɔnɔ gɛlɛya caman caman an bɛ yɔrɔ min n'o ye Sefɛto ye Karta a gɛlɛya fanga ka bon studio t'an fɛ yen bon mɔgɔ tɛ yen min b'an dɛmɛ artiste dɛmɛnen t'an fɛ yen u ma artiste ko ɲɛdɔn kosɛbɛ jango arabu bon an yɛrɛ de bɛ baara k'an yɛrɛ ye ka wari sɔrɔ ka taa son k'i yɛrɛ financer ka fini san i yɛrɛ ka son dilan i yɛrɛ bon son an bɛ taa dilan Kita Bamako Kayi donc o degun belebeleba ye n y'o sɔrɔ a kɔnɔna la mais Général est-ce que i bɛ labɛnni la non bon n tɛ labɛnni la fɔlɔ mais n b'a dɔn n bɛna don labɛnni la parce que n dalen bɛ n yɛrɛ la talan bɛ yen ok ala ka ko sinsin Général an bɛ fɛ k'a dɔn komi i da don ka gɛlɛyaw la i y'a yɛrɛ k'a fɔ studio ko b'o la son production b'o la bon aw yɛrɛ bɛ wari ɲini aw yɛrɛ ye ka son ni fɛn bɔ tout ça mais bɛɛ lajɛlen fana b'a dɔn ko ka concert organiser ko fɛn min don ko nɔgɔman tɛ surtout musaka ko ta fan fɛ yala jigiyaw b'i la mun nana n'o ka assurance d'i ma ko concert in ko i k'i da k'i kan fili ko a ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don wa alhamdulillah n bɛ ala fo k'a barika da jigiyaw sɔrɔla concert kɔnɔna na jigiyaw sɔrɔla mɔgɔ kelen t'a ka ca dɛmɛbaga cayara mais dɛmɛbaga jɔnjɔn i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ an ɲɛna wa dɛmɛbaga jɔnjɔn minnu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan minnu bɛ ye kɛnɛ kan o parrain marraine b'o la sponsor b'o la i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ an ɲɛna bon parrain Bula Mamadu Fofana Bula Mamadu Fofana marraine Maimuna Kulibali bon sponsor ye Bemba Koita numéro 1 Bemba Koita numéro 1 bɛɛ tɔgɔ bɛɛ ka numéro 1 de y'ale aya o ye kabako ye dɛ Maimuna ma nin mɛn ko bɛn tɔgɔ bɛɛ ka numéro 1 de ale ka sponsor ye n'o ye Bemba Koita ye numéro 1 ko da i tɛ dɔ fɔ o yɔrɔ la sa mais Bemba o concert in o n kɔni b'a dɔn i bɛna labɔli caman kɛ ou bien awɔ ayi komi i yɛrɛ ko i ka kuma fɔtalen na ko
woro karlen bɛ su sama voilà woro karlen bɛ su sama ni ala sɔnna a ma lala a ko na sinsin sen kan ala ka concert ja lala a yɛrɛ na k'a kɛnɛ kan o don aw bɛ invité len don a kana fɔ aw kɔ dɛ sogo ni fɛn ma dɛsɛ ka ban ani boisson bon ne bɛ kartakaw dɔn u bɛ dunana dɔn kɛ u bɛ dunan bɔɲɛ kɛ cogo min n'aw sera kɛnɛ kan sefeto karta capitale aw bɛna dogo min ye mais général an bɛ fɛ k'a dɔn i ni komi i yɛrɛ kumara rappeur denmisɛnninw kan ko e de y'u ka général ye c'est à dire que tɔw bɛ n'a fɔ lakuru ni polisininw ni fɛngɛw de e bolo ni i yɛrɛ ka hakilina la ne m'a fɔ dɛ e de da y'a fɔ yan ne ka hakilina tɛ hali e yɛrɛ ka hakilina non ne ka hakilina tɛ dɛ e de da y'a fɔ yan o de ye ne ka denmisɛnninw de i b'a dɔn min bɛ ne n'olu cɛ n'u ye den bila ne b'u bila den kan o de bɛ ne n'olu cɛ ni min ye arayi bila dɔrɔn mila ye ne arayi sanfɛ donc e de bɛ yan dɔrɔn k'u cadrer quoi voilà ɲɛmɔgɔya kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko mɔgɔ mana sira bila e la latigɛ mais Maimouna i bɛ se ka ɲininka différence min bɛ a ka rap ni rappeur denmisɛnnin tɔw cɛ minnu bɛ a ka localité kɔnɔna la général différence jumɛn bɛ e ka rap ni tɔw ta cɛ i n'a fɔ Sidiki Jabate ni Iba ni fɛn ninnu i n'a fɔ afrobeat wa lèvre de ou bien e bɛ jumɛn de kɛ an bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn bon ne bɛ genre min kɛ ne bɛ manding de kɛ ka caya manding o y'a jumɛn ma ye manding o y'a sugu jumɛn ye parce que an tɛ a ko ninnu kɔnɔ awɔ bon manding ye style dɔ de ye a bɛ adamaden ka hakilina dayɛlɛ a bɛ maa bilasira k'a sira jeli min tɛ sɔn kɛ ma i kan'o kɛ min tɛ sɔn fɔ ma i kan'o fɔ mais e yɛrɛ kana kɛ e kana fɔ dɛ o ye tiɲɛ ye ayi non bon an ta ye ka maaw bɔ filila ye an b'a yira maaw la nin tɛ sɔn fɔ ma kana nin fɔ an yɛrɛ t'o fɔ mais général ne bɛ fɛ k'i ɲininka e ka sɔn kɔnɔ e bɛ ladilikanw de di adamadenw ma mais est ce que e yɛrɛ bɛ ladilikan ninnu e b'u pratiquer ne bɛ adamadenw ladi et puis ne yɛrɛ b'a bɔ a sira fɛ n bɛ maaw ladi kun min kama kana nin kɛ n yɛrɛ tɛ sɔn k'o kɛ n'i ma ɲɛ k'i bɛ maa bilasira i b'a sɔrɔ i yɛrɛ de bɛ tagama sira de fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka maa bilasira bon an y'a ye fana n'i y'a jateminɛ rappeur denmisɛnninw na caman bɛ u bɛ rap kɛ u nana n'u k'u ka baara bɛɛ bɛ rap ma est ce que rap kɔfɛ e bɛ baara da wɛrɛ la général bon rap in dɔrɔn tɛ ne ka baara ye alhamdulilah n bɛ ala fɔ ka barika da ne yɛrɛ baara wɛrɛ bɛ yen min tɛ rap ye ne ye chauffeur ye chauffeur ye o ye n ka métier principal yɛrɛ yɛrɛ ye ne ye chauffeur de ye rap don rap tɛ o ça va dabolo bɛ yen quoi mais général ne bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ la wa curiosité bɛ ne ka charmant public fana na mais général ne bɛ fɛ k'i ɲininka est ce que e furulen don wa den bɛ yen wa kana olu bila fo assuré dɛ waaye bon ne furulen don alhamdulilah n bɛ ala fɔ ka barika da den joli den bɛ yen den joli hakɛya t'a la n'i tilala wolo la de i b'i den hakɛya fɔ non an bɛ don min na ko bi ayi ne ma tila wolo la ayi an bɛ don min na ko bi joli de bɛ yen an bɛ fɛ k'o de dɔn bon fila de bɛ yen fila an bɛ yɔrɔ min na ko bi den fila de bɛ n bolo ala k'u balo amina an b'a dɔn i ma tila o parce que généraliya min bɛ yen nɔ n b'a dɔn i ma tila o f'a ka lakurunin caman sɔrɔ ni qualité caman yɛrɛ donc n'a ko k'a banna an yɛrɛ bɛ sɔn ka jigin a la o yɔrɔ la dɛ ou bien de d'accord o yɔrɔ faamuna mais général o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ c'est à dire que i b'a dɔn rap ye domaine min ye c'est très vague c'est à dire que tagalen ɲɛfɛ hakilina jumɛn bɛ e la k'a bila en jeu genre projet jumɛn b'i bolo i bɛ fɛ ka mun ni mun de kɛ tagalen ɲɛfɛ n'o ye rap kɔnɔna ye n'o ye rap kɔnɔna ye quoi bon laɲiniw bɛ sen na ma faamu bon ni ala ye nana ni laɲini sabatili ye n'an y'a se sɔrɔ n bɛ fɛ ka don labɛn dɔw la ka siɲɛ labɛn dɔw la et puis ka studio dɔw dayɛlɛ an yɛrɛ ka yɔrɔ la pour que rappeur denmisɛnninw bɛ lafiya o laɲiniw de b'an bolo d'accord donc i ka laɲini ye ka se ka signer label dɔ la ka rappeur denmisɛnninw fana ka se k'olu sankɔrɔta u bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na mais pour le moment an bɛ wagati min na ko sisan yala mixtape b'i bolo ou bien i ye clip kɛ ou bien album b'i bolo bon mixtape bɛ n bolo a bɛ bila tɛmɛ yɛrɛ a bɛ bila tɛmɛ a labɛnw banna pewu quoi a labɛn bɛɛ bannen don
tɔ tora dɔrɔn ka date fixé k'a bila quoi. tiɲɛna an ka sigi k'o kɔnɔ lala a bɛna kɛ girinmanba ye a ka se ka fɛn min labɔ. yala i ka concert in organisation na parce que rappeur mana kɛ cogo cogo team dɔ b'i bolo team min b'i kɔkɔrɔ min b'i dɛmɛ k'i ka concert organisation kɛ hali wariko t'an fɛn fɛn minnu bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ yala kumakan jumɛn y'i bolo k'a lase i ka team mɔgɔw ma minnu bɛ k'i dɛmɛ nin wagati in na organisation kɛcogo la. foli n b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn général dɛmɛbagaw o ka timi mɔgɔw ye Bubakari Bagayogo b'o la Muntaka Daramira b'o la Madi Tumara b'o la Maître Coman b'o la. Maître Coman. awɔ dɛmɛbaga ka ca da tɛ se ka se an bɛɛ vraiment waa Coman de a tɔgɔ ye jumɛn de ye. Maître Coman kana kuma fɔ Maître Coman. tiɲɛna Maître Coman donc ale bɛ to ka voilà kobaw de kɛ a sigi je vois la u bɛ to ka kobaw de labɔ mais général ne bɛ fɛ k'e ɲininka o général e yɛrɛ negela yɛrɛ ye jumɛn. bon i b'a dɔn ne ka dɔnkilida sɔrɔ cogo n'i bɛ misiki lamɛn waati bɛɛ sɔnnamɛ de bɛ mɔgɔw dɔn dɔnkilida la ne donna dɔnkilida la Nabintu Jakite de kama. Nabintu Jakite. a ka sɔnni dɔ bɛ yen ni ne y'o lamɛn dɔrɔn waati bɛɛ a bɛ na ni hakilina wɛrɛ ye. i bɛ se k'o dan k'o lamɛn. a ka sɔnni jɛni na wele ne barokɛ ɲɔgɔn na wele jɛni na wele ne sugu kɛ ɲɔgɔn na wele hali ma sigi ɲɔgɔn tɛgɛrɛfula non vraiment Nabintu kanu o yɔrɔ nin na Nabintu da poussé k'a bila a dɔnkilida la mais général e ka sɔn jumɛn bɛ yen ni sɔn min yɛrɛ e général yɛrɛ la bɔ n'a ye fɛn ci ni bɛɛ lajɛlen y'a kuma fɔ. o ye ko kɛlɛ de ye. ye ko kɛlɛ mais ye ko kɛlɛ kɔrɔ sisan. ye ko kɛlɛ dɔwɛrɛ tɛ o ye ko kɛlɛ kɔrɔ caman b'a la n bɛ se k'i ye ye ko ka ɲi ta n b'i kɛlɛ o fɔlɔ ye sɔn kɔnɔna na musoko kelen o tɛ ban n'o donna ne ni e cɛ wajibi an tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ tuguni nafoloko kelen o mana don ye hali ni sinji cɛ o tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ tuguni. e ka ye ko kɛlɛ e ka freestyle dɔ kɛ ta parce que i y'a décortiquer n bɛ fɛ a k'a fana freestyle kɛ walasa an ka se ka voilà o ka nɔgɔn dɔnkili kɔni o ka nɔgɔn a ma. e ka freestyle kɛ tan. ye ko kɛlɛ musoko kɛlɛ nafoloko kɛlɛ fadenya kɛlɛ saramaya bɛ da kan na nafolotigiya in bɛ da kan na o bɛ da kan na ni yalajɛ diɲɛ ye wagati ye o ye wagati ye janatigɛ kow ye wagati ye ne da t'a la a ka fadenya kɛlɛ la ne da t'a la a ka ye ko kɛlɛba in na ne da t'a la a ka musoko kɛlɛ la ne da b'o la papa ka duwawu kɛ n ye. Ne da b'o la mama ka duwawu kɛ n ye ne da b'o la fanu ka tɛgɛrɛ fɔ n ye. an kɔni tɛ ka fani an tɛ ka fani mais an kɔni bɛ tɛgɛrɛ f'i ye an tɛ mɔgɔ si ka fani ye an tɛ mɔgɔ si ka fani ye yan. mais général est ce que général bɛ fɛn dɔ min wa est ce que parce que voix in bɛ cogoya min na est ce que i tɛ to ka parce que rappeur dɔw bɛ caféine min ou bɛ drogue ta ou bɛ fɛn dɔ ta pour que ka se k'u ka voix la travailler est ce que i tɛ fɛn dɔ min. non bon alhamdulilah ne bɛ ala fo ka barika da ala ma nɛgɛla kɛnɛ la ni ne ji sɔrɔ ka tɔ sɔrɔ dɔrɔn film banna. donc e tɛ foyi foyi min. ne tɛ foyi min te ni n y'a sɔrɔ n b'a min ni n ma sɔrɔ salam. donc général to de bɛ kɛ. voilà an bɛ to de bɛ kɛ ka caya to de ka di. tiɲɛna. kabako. foli ka bila yɛrɛ. to cɛ a bila yɛrɛ tɛ don to dun na. ne yɛrɛ bɛ sɔn ka dɔn. cɛ to a mais a ye kuma dɔ fɔ i y'a ɲininka question dɔ la i y'a ɲininka a ka vie personnelle la yala muso b'a bolo den b'a bolo mais an m'a ɲininka dɛ san jeune wɔɔrɔ village la surtout u ka muso furu ka ca an t'a ɲininka n'a sɔrɔ fila ni saba b'a bolo. ayiwa kɔni filanan tɛ yen an k'a fɔ tanti ye ka misi a k'a pɛrɛ. alhamdulilah filanan tɛ yen. mais n b'a dɔn ni concert in banna i bɛ sɔn ka don filanan ko la dɛ. non bon n tɛ don filanan ko la fɔlɔ. cɛ n'i y'o fɔ a ko mɛ plateau in sanfɛ yan ayiwa prévu ma se contre la dɛ. filanan furu ye fɔlɔ a bɛ se ka kɛ n bɛna filanan ta mais sisan tɛ. donc tanti k'i hakili sigi fɔlɔ. voilà an b'a fɔ tanti a ka hakili sigi. tanti k'a ka hakili sigi. awɔ a ka hakili sigi. général ko k'a tɛna filanan ta sisan hali ni mɔgɔ min y'a wari d'a ma k'a t'a ta a y'o fana fɔ ka fara a kan.
ou bien moi le fond mais anga kuma ka sponsor ko no e Bemba Koita ira ko benu ka pen ko Bemba Koita yala Bemba Koita yi lien mi be aw ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire que sira jumɛn be aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que waro rap kɔnɔna la mɔgɔ ka mɔgɔ dɛmɛ tan souvent ko kanu dɔrɔn kama a ka gɛlɛn kosɛbɛ yala a ye ki kanu de wa ou bien a yi dɛmɛ parce que c'est à dire que fɛn dɔ de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ balima sira fɛ ou bien togoya wɛrɛ la quoi n bɛ fɛ k'o dɔn quoi bon numéro 1 filɛ nin ne ye n ka denmisɛnniya kɛ numéro 1 senkɔrɔ fo an na bonya ka se tan mais n bɛ dɔnkili da waati min o y'a sɔrɔ a bɛ Europe a bɛ Europe a yɛrɛ tun t'a dɔn ko n bɛ dɔnkili da la et puis n m'a f'a ye bon fo don dɔ nana k'a la terikɛ dɔ bɛ yen o fɔ n'a kɛra sɛnba ye bayi fɔfu bayi ba awɔ n ye sɔn bɔ n b'a ci ale ma bon ale fana b'a fili fili mɔgɔw kun Bemba Koita nana sɔn sɔrɔ tan oui a ye n ka contact ta ka vocal ci ma bon n kumana a k'a ka d'a ye k'an dɛmɛ et puis a ye ko kɛlɛ lamɛn o diyara ale Bemba ye i m'a faamu ne ni Bemba ka ko nacogo de filɛ nin ye kow bɛ kow kɔnɔ mais an ka du o tun bɛ tan de o tun tugulen bɛ ɲɔgɔn na quoi awɔ du filɛ an tugulen tun bɛ ɲɔgɔn na mais anw bɔra ka taa sigiyɔrɔ kura la olu tora kɔrɔlen na mais halisa o deli b'an ni ɲɔgɔn cɛ d'accord voilà sinon Bemba Koita sponsor min don a m'a fɔ a la k'a ka wari caman labila dɛ parce que concert ko ye ko min ye ko den tɛ dɛ kana siran numéro 1 de don farafinna ni farajɛla bɛɛ mais i kɔni b'a dɔn k'an tɛ don ka bisi ninnu kɔnɔ an bɛ don personnel de kɔnɔ ka taa dɛ Bemba ye numéro 1 de ye e ma faamu numéro 1 de don cɛ Ablaye an fana bɛ an t'an ka labɛnw sabati a bɛ dibisogo nɔnɔ kɔni dibisogo ani togɛ comme an fana bɛ taa non bon aw ka ko an tɛ rappelé est ce que togo ka bon a ma ayi an bɛ to dun nka ale ka charme ɲɔgɔn sɔrɔ a n'a ka talent ɲɔgɔn sɔrɔ sinon talent kɔni b'a la d'accord komi an bɛ niveau min na sisan émission bɛ ɲini ka na sa a kuncɛyɔrɔ ma yala Mayimuna ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ ka kɛ général la ɲininkali wɛrɛ bɛ ne fɛ dɛ an bɛ don min na i ko bi général est ce que e ni i toɲɔgɔn dɔ kɛlɛ ni dɔ b'aw cɛ ou bien e ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na bi na ka sababu kɛ arabu kɔnɔna parce que bi Mali la kɔni i ma karisa mana kɛ fɛn dɔrɔn karisa ni karisa bɛ ɲɔgɔn na bon kɛlɛ tɛ ne kɔni ni rappeur denmisɛnnin cɛ u bɛ se ka ne kɛlɛ sanga ni succès kama mais ne bɛ min ye olu t'o ye a tɛ ne kunna ko ne b'olu kɛlɛ ne ni minnu b'a fɔ sisan i b'a Sidiki Jabate ninnu tiɲɛ ayi non an tɛ Mali la bilen o i b'a dɔn ko n'a taabolo voilà awɔ sinon hali seli dilanja b'a pap n ka jugu yɛrɛ de ma bon denmisɛnnin ninnu kɛlɛ tɛ ne n'olu cɛ olu fana bɛ se ka n tan pour que ka lancer ka tɔgɔ sɔrɔ pour que ka tɔgɔ sɔrɔ quoi voilà d'accord ayiwa tonton i b'a ni tonton Sidiki y'aw janto a bɛ ka nali avec force concert in na yɔrɔ jumɛn ya genre yɔrɔ jumɛn welelen don concert in kɛnɛ kan ou bien bɛɛ lajɛlen de welelen don bɛɛ de welelen don bɛɛ an ye bɛɛ de wele maliyɛn bɛɛ africain bɛɛ 31 décembre awɔ Sefeto centre des jeunes na awɔ ne b'a dɔn yɔrɔ in ka dɔgɔ a ka dɔgɔn mɔgɔ 1400 de kan ka don mais yɔrɔ in ka dɔgɔ cɛ guichet fermé laban na an bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ yen non bon ne b'a dɔn ni seli ni yɔrɔ fara a bɛ kɛ degun ye an bɛ laban ka taa lajɛ ka taa kɛ Sefeto balontan terrain sanfɛ n'o kɛra billet bɛ ta cogo di billet yɛrɛ feereli daminɛ na bon mɔgɔw bɛɛ yɛrɛ olu karilen don ka billet bannen don mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ olu bɛ se ka fɔ bon billet joli de feerela sisan o ni joli bɛ ka dilan o ni billet prix ni mɔgɔ bɛ se ka billet prix fana dɔn quoi billet den 700 ani 27 de taara mais billet banna a banna awɔ billet banna mɔgɔw yɛrɛ mago bɛ billet la Mayimuna an tɛ taa n ka billet ta cɛ la ne kɔni bɛ taa VIP de la dɛ VIP ye joli VIP b'a daminɛ 400 400 ka jigin awɔ an kɔni tɛ taa garadin na garadin ko ninnu ta ka bɔ yen an bɛ taa VIP de la n'aw bɛ taa a y'a teliya dɛ sinon billet kɔni billet fɔlɔ bannen don ayiwa i bɛ filanan ta n ye spécialement ni mɔgɔ mago bɛ billet la o bɛ se ka jɔn sɔrɔ billet ko la billet ko la Bakari Bagako bɛ yen mun
Daga Daramera Di Galer Jige, Mari Tumara, Maître Coman, Diallo la Diva, Mimi la Diva, Mounin Daramera, Akacha, Dauda Fane Glaja. Nege Fofona. Na biye kan ka ban. Acha. Ere mo mun to ko sa biye kan ka ban parce que ni kelen na be peut-être ni be se ka biye tan parce que mo ku sa wo jabu la kare kare. Ni be kan se ka biye tan wo biye mo anta de. Biye tan. Kelen. D'accord, problème ta la général. Kuma kan laban mi bolo kala si en fleli bagaw ma oni mun kan ka tika concert la kuma kan laban mi bolo kala so nu fana ma tout quoi. Ika kuma kan laban quoi. Bon, an bɛ foli de kɛ kuma laban foli de a kanubagaw fo ka dɛmɛbagaw fo a ɲininen don fani cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fɛ 31 décembre don a kana kɛ mɔgɔ ko bɛɛ k'i sɛnsɛn ka se kɛnɛ kan. D'accord, c'est fait tout. Awɔ. Centre de jeunes na. Awɔ. À partir de quelle heure? 20h. 20h. Awɔ. D'accord. An ka ko in kɛ joona bɛɛ ka t'i ka ya. Bɛɛ ka t'i ka ci la. Voilà. Haya. Fo diyara n ye kosɛbɛ mais mun na kuma kan laban jumɛn bolo kala se téléspectateur ma. Ne ka téléspectateur ne bɛ fɛ ka mun fɔ ɲɛna an ka général bɔra o concert ba bɛ le 31 décembre. Ayiwa ko n'a fɔra mɔgɔ min kɔnɔ Ok, an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'a fɔ ɲɛna ka bɔ rappeur tun b'an bolo yan o de ye général sans pitié k'ale ye général date hinɛ rappeur denmisɛnninw na ni min jɔ a ka sira kan a b'o tereke ka tɛmɛ ne m'a fɔ a da fɔ yan donc ne ka kuma tɛ dɛ général ka kuma de don mais mun na bɛ se ka n ka kuma seriya ko 31 décembre k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka yɔrɔ la n'o ye Sefeto ye donc billet sɛbɛkɔrɔ bilen don VIP ka n'a se 100 billetw ma donc ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn arabu tan wɛrɛ kɔnɔna la merci et à bientôt.